tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka galon bɔ an da. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye utukalo tile 25 san 2025 an b'a fɔ aw ɲɛna n ko aw bisimila jani ale kumaso kɔnɔna na yan an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la keba bi sɔgɔma an bɛna kuma wulikajɔ min kɛra segukaw fɛ yen ani Faransi min ye Mohamed Jara Momo ye ale bɛna waleɲuman dɔn kɛ maaw ye maa minnu sen yera o wulikajɔ in na Tino kɛrikaw fɛ yen maa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko degun m'olu kan ye sayi olu fana y'a yira sa Masina marabolo la ko ni olu san 2 ye u tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ u bɛ dɛmɛ ɲini min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan sanjiko ta nafara la an n'an da don o fana na bi sɔgɔmada in na maa 121 maliden na o de nana ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen Segu keba ko min ye festival sile Niger k'a ti kɛ san wɛrɛ dɛ u y'a bila san 2027 la kun jumɛn don an na tila k'aw da maaw tulo kan Mali Comore keba k'a bɛ taa Marokokaw fɛ yen Coupe du Monde éliminatoire tile 7nan Mali kun kan ka Comore bisimila ya keba k'a bɛ taa Maroko kun jumɛn na an ye min sɔrɔ faamaw bolo ani minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna olu ye min fɔ an ye an n'o da maaw tulo kan nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na keba k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn tiɲɛna kita t'a fisayar'i ma han i ka kita t'a fisayara
an bɛ dugawu kɛ sa cɛkɔrɔba ala ka kɛnɛya k'a ye hali bi ala k'a segin a yɛrɛ ma ala k'a kɛ fari jakabɔ ye sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye. Keba bi ye ntɛnɛn ye an bɛ an lamɛnbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw fo min ye bako ye janguba suguba kɔnɔna na sori kɛmɛso n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka taa se bayiba ma mairie district kɔnɔna na amadu gasama k'ale fana fo min ye jaba sidibe ni ale bɛ salilakaw ka sigi la ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo falajɛ yan min ye bole Keba an tɛ ɲinɛ fiyewu monsieur le maire kɔ n'o ye Siriman Bacili ye k'a ka foli bɛ yan ka taa se an yɛrɛ terikɛ ma n'o ye le jeune Cɔnɔ Umar As Jalo Keba ninnu kɔni u sɔgɔlen don an na Basabugukaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Salifu Konare a n'a ka denbaya ne yɛrɛ tɔma b'ale fɛ yen an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu fana sɔgɔlen don an na nin waati na Daraliw kɔnɔna na Keba filaw an b'u fo ko baara ko halisa u k'u cɛsiri a la ala k'a ɲɛ ka di u ma a n'a degun bɛ ɲɔgɔn na cogo min na ka se ka nɔgɔya Keba bamananw ko maa bɛ tigɛ koro minɛ wuli la k'a suma bɛ na duman kɛ sɔgɔmada in na an bɛ général de corps d'armée Modibo Kone fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keba fɛn caman bɛ yen olu bɛ fɔ nka ni min kɛra i ɲɛna se o lasecogo ɲuman na sabula o ye ko jɛlen ye Keba général de corps d'armée Modibo Kone tiɲɛ na a bɛ ka maaw ka lakana a bɛ k'a k'a kungo ye a bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fɛn caman na Keba min bɛna ni lafiya ye sigidaw caman kɔnɔna na hali Bamakɔ yan Modibo Kone bɛ ka baara min kɛ bi an b'a fɔ a la ko halisa a ka dɔ fara cɛsiri ka Keba a ma nɔgɔn dɛ n'i bɛ maaw ɲɛ don o don i bɛ senkan mɛn a n'a ka baarakɛlaw a ka dangaw minnu bɛ taa kɛnɛw kan minnu bɛ wuli ka jɔw kɛ a bɛ minnu bila baaraw la a kɛlen don ka danaya da minnu ka Keba k'an b'a fɔ k'a kɔnɛ an ye baara fila ye Bamakɔ n'a lamini na nin waati in na a sigida maaw ko ko u tɛ se ka kɛ fitiriwale ye fiyewu wa u b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara nin kan hali bi yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min Keba fɛn caman bɛ yen mɔgɔw bɛ u ye a bɛ kɛ degun ye u ma ale ka maaw cayalen don bi kosɛbɛ u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se ka olu kow bɛɛ lajɛlen ban bi sɔgɔma in na a ka kan an k'a fo k'a waleɲuman dɔn Keba n'an bɔra Modibo Kone na général de corps wa n ka pɛtipɛtinin fana don minɛ o fana ye tiɲɛ ye Keba o tɛ k'a jara Sangara k'a kɔnɛ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dangan ka taa se tɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Keba i t'o fana kalama de Modibo ka mɔgɔw bɛ Mali kɔ kan koyi e ɲɛna ko yan dɔrɔn on sont pas ici seulement hein u bɛ fan bɛɛ de fɛ i hakili tɛ yɔrɔ yɔrɔ la u bɛ yen hali i hakili tɛ min na dɛ u bɛ yen awɔ o yɛrɛ de ko don u bɛ yen an b'u fo u ka baara la halisa ala k'a ɲɛ k'a da n'u bɛɛ lajɛlen ma Keba sɔgɔmada in na an bɛ taa kɔfɛ dɔɔnin tiɲɛ don journalisiya Keba a bɛ maa se kɛnɛ caman kan a bɛ maa ni maa caman gɛrɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ menuisier den ni natobila den kɔni o kɛtɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ Espagne masakɛ ka salon kɔnɔ Keba o ye kabako ye dɛ o bɛ kɛ cogo di nka sababu kana ɲinɛ ale kɔ Keba ni waati laban ninnu na an ka baaraw sira fɛ ala y'an garisigɛ Keba an sera ka gɛrɛ masakɛw caman na an yɛrɛ fɛ yan farafinna farajɛla ale ni Brésil olu kɔnɔna na Keba an ye mun lakɔlɔsi Keba masakɛw fɛ yen an ye masakɛ minnu masurunya baara mɔgɔw sɔrɔ ka kuma u fɛ u ye mun fɔ an ye o ye maa o maa n'i bɛ fanga la
i kana to maaw dusu ka kasi i kɔrɔ keba maa dusukasibaatɔ a bɛ fɛn de ɲini min t'a bolo nka keba ne ye maa minnu lamɛn a kɛra farafina anw yɛrɛ fanfɛ bolo fɛ yan o a kɛra farafina camancɛ ye o a kɛra afiriki du sud yan fanfɛla ye o Nelson Mandela ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen kɔrɔ min bɛ yen bi n'a bɛ KwaZulu Natal kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Soweto Nelson Mandela ka du kɔnɔ keba ka taa se Belgique masakɛw ka ngɔrɔsigiw ma ale ni Brezilikaw fɛ yen keba u ko anw fanfɛ jamanaw olu ko ka gɛlɛ kosɛbɛ sabula yan baara wɛrɛ tɛ maaw la minnu ye kalan kɛ baara wɛrɛ tɛ maaw la minnu ye se sɔrɔ keba ni jamanakuntigiya ɲini tɛ waati bɛɛ a bɛ maaw kun de la n ka kɛ jamanakuntigi ye olu dun ka jateminɛw la u y'a jira k'a fɔ ko ala ma bɛɛ d'a kama o la an ka jamanaw taatɔ ɲɛ a bɛ gɛlɛya kuma tɛ ka fanga di ka tila k'i wuli waati f'i ye kebaw ti ko nɔgɔn ye nin kun ye sirafara ye an ye min mɛn an ni maa minnu ye kumana u bɛ min dɔn fanga la keba u ye caman fɔ an ye i b'a dɔn mun na maaw tɛ fanga kankɔrɔsigiw lamɛn sabula a caman bɛ yen u bɛna ni fɛn caman ye kuma dɔw la u jatigɛbaatɔ de bɛna n'a fɔ min ye tɛgɛ ye ka ɲɛsin kow ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenw kuma caman k'u b'u paw de kunna o de la fana maa mafalenw fana bɛ yen keba gundo la koyi masakɛ ka kankɔrɔsigi bɛɛ t'i ye dɛ keba dɔw bɛ e yɛrɛ tɛ se k'a dɔn ko olu b'a la yɛrɛ nka bi an t'o nɔfɛ anw ka jamana mun ye anw se an filɛ degun min na ma keba bila ko tɛ dɛ nka n'i bɛ ko o ko fɔ i b'a ta yɔrɔ dɔ la ka na n'a ye i bɛ min ɲɛdɔn hakililajigi dɔ keba ni maaw hakili b'a la waati min na Faransi jamanakuntigi ni o ye Bashiraki ye ale b'a tan ni fila tuma min na keba n'i ma fili n'i ma ɲina waati dɔ la min ye Nicolas Sarkozy ye san 2007 san 2006 waatiw la keba ale tun ye u ka jamana kɔnɔ Faransi kɔnɔna ministre de l'intérieur ye keba Sarkozy a y'a ka bere ta keba ka yaala farafina ko anw ka maliyɛn minnu bɛ yen an ka tunkaranke minnu bɛ yen olu bɛ se ka lasegin cogo di ka na anw ka jamanaw kɔnɔ n hakili b'a la ko kununko Bamakɔ yan a nalen lajɛ kɛra Bamakɔ Hôtel de l'Amitié min ɲɛsinnen filɛ Radio Mali ma nin ye keba baara kɛra yen a don hakili b'a la Maître Kasum Tapo o y'a kan sɔsɔ ko caman na min ye kafo ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo a waati n'o ye Umu ye keba o ni Maître Tapo olu ye a don min ye Sarkozy sɛgɛn wa Sarkozy keba yan a ye maaw ye kare kɔnɔ minnu y'a bɔyɔrɔ fɔ a ye minnu y'a ka tabiya fɔ a ye minnu y'a yirula k'a fɔ ko Mali an tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini a y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture de bɛ fanga la keba ala nana kɛ o Sarkozy kelen o nana kɛ Faransi jamanakuntigi ye keba waleya min tun b'a bolo k'an ka mɔgɔw lasegin kabi a ye ATT tɔɔrɔ n'a ye ATT tɛ fɛn fɔ ATT tun ma kunne n'a ka keba a ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko a jara ATT wo a b'a kɛ ATT yɛrɛ degun kojugu bɔra ka kuma fɔ k'ale ti jɛn n'a ye ale tɛna i tɛgɛ don sɛbɛnna a ma taa ni maa ye a tɛ segin ni maa ye keba i bɛ tubabu dɔn anw de bɛ ɲina n'o tɛ olu tɛ ɲina u tɛ tamakiya u tɛ siran u tɛ foyi fɛɛrɛ wɛrɛ ma sɔrɔ Sarkozy fɛ ko keba libikɛla wulilen olu ni ngilɛw de y'o da don maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ yen Kadafi masurunna keba Sarkozy ma fila kɛ koyi a ko fasoba aw la bɔyɔrɔba aw la wa an bɛna kuma Alizeri fɛ an bɛ kuma Moritani fɛ aw bɛ tɛmɛ olu ka jamana fɛ aw bɛ taa aw yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ keba hakili b'a la Libi kɛlɛ nalen guwan kosɛbɛ an ka burudamɛ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ Kadafi ka ko kɔnɔna na ala ma hinɛ na Général Kafuguna la
ananga ministre dɔw u taara nunu kunbɛ fo zakat Kidal marabolo dɔ kɔnɔna na ka kuma u fɛ nka keba don maa nunu y'a yirala an ka maaw la kosɛbɛ k'olu nana n'u ka constitution ye u nana n'u ka drapeau ye u ka labɛn kɛlen don a fɔra k'u kana k'u faso bɛ yen u kana u sigi u bɛ kɛ a jamana a ɲɛmaaya bɛ ta ka di u ma Faransi fɛ keba n bɛ ka nin fɔ parce que bi an bɛ fɛn min nɔfɛ mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko bila ko tɛ ATT ale y'i sigi ale y'a ka fanga kɛ ni a ye fo ka taa se ale wulili ma ka bɔ yen keba kɔrɔnfɛ kɛlɛ a laban kulukoro nana wuli fo a ye ATT yɛrɛ bɔ fanga la pewu sabula fɛn caman kɛra a waati jamanakuntigi min tun bɛ Moritanikaw fɛ yen keba o kun donnen don anw fɛ yan kosɛbɛ a dili donnen ani maaw ye baara kɛ yaasa min ye ATT ka fanga bɛ se ka dafiri cogo min fanga binnen de maaw bɔra ko caman kalama k'a dɔn k'a fɔ ko hali an ka politiki mɔgɔw dɔw tun bɛ a ko la an ka diinɛ mɔgɔ dɔw tun bɛ a ko la wa keba o kelen o de bɛ sen na hali bi sisan an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u ka min faamu u k'a dɔn k'a fɔ jamana ale kan ka kɛ fɛn bɛɛ sanfɛ i bilara walimɔgɔw fɛ cogo o cogo i ka baara kɛ cogo o cogo i ka fɛɛrɛ sigi sen kan cogo o cogo kana sɔn k'i ka jamana janfa ATT a tora kɛlɛ fila de ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw bɛ fa don o don ani ale yɛrɛ ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na keba u nana ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɛ a don dɔ la walayi mɔgɔ mɔgɔ ye ATT a don a hinɛ ye bɛɛ minɛ parce que se foyi kun t'a ye tuguni u ye a tɔɔrɔ hali an labɛn jamanaw ATT y'a f'u ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin ko in kunbɛn maa kelen tɛ se keba u ma sɔn nka mun nana kɛ IBK nalen u ye mun sigi ko G5 Sahel k'a sɔrɔ ATT tun ye nin bɛɛ f'u ye MINUSMA ni MICEMA ni fɛn minnu nana keba nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ kun tigɛlen nka Faransi yɛrɛ de tun tɛ fɛ tuguni ATT ka to yen maa kana ale bɛ se k'a sago sɔrɔ maa min kun ɔ ze in ta kɛlen don Faransi yɛrɛ minnu bɛ yan n'olu yɛrɛ tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ keba an bɛ ko min kunna an k'a bila an kunna k'a fɔ kɛlɛ in ye kelen pe de ye keba kabi diɲɛ bisimila ye minnu ye diɲɛ kɛlɛ fila laban kɛ u ye diɲɛ boso u ni ɲɔgɔn cɛ de o diɲɛ boso ninnu na ɲɔgɔn cɛ anw fanfɛ bolow ye Faransi de ta ye a kɛkun ye mun ye keba san nataw gɛlɛya minnu bɛ nalen musaka minnu b'an ka dugukolo jukɔrɔ an ka pétrole an ka sanu an ka lulu an ka marijanɛw an ka jamaw olu de ko k'u ka kɛ olu dungo ni u sago ye min ka d'u ye u ka kɛ a la k'a sɔrɔ ɲɛmaa bɛ anw fɛ yan u b'olu kɔni kɛ namugula sogo ye dɔrɔn k'u sigi ten Asimi ninnu nana ka na u kangaraw de ka keba o tɛ se ka ɲɛ fo bɛɛ ka sɔn ka olu dɛmɛ o baara la o ko ni fila de tɛ ɲɛ anw de bɛ se ka ɲinɛ an b'a fɔ ko tentative de coup d'état hali fɛn wɛrɛ bɛ yen keba min tɛ tentative de coup d'état ye fo an ka sɔn an ka fara ɲɔgɔn kan an ka wuli k'an jɔ an ka k'an faso fɛ fɛn kelen min bɛ yen ni tubabu ɲɛ bɛ malo ma keba o ye jama ye kɔsa ye dan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ Faransi ni Alizeri keba don o don i bɛ kuraya la i y'a ye k'a fɔ ko Mali kɛlɛliko la k'u fɔra ɲɔgɔn kɔ la u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ la o bɛnkan bɛ yen de Moritani bɛ ka baara minnu kɛ bi Faransi kɛlen ka Ukraine ta k'a don da min fɛ bi fo anw de k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ Mali de ye ko kɛ ko min ni Faransi tɛ se k'a da yɔrɔ la wa kuma tɛ kɔsa in na an ye tubabu yɛrɛ de minɛ k'o ye tulo bilen keba o tɛ taa ten sigili kɔ dɛ waati in na i b'a ye k'a fɔ kumaw bɛ ka caya min ye maa caman bɛ yen olu bɛ ka fɛn dɔw ɲini k'u faamu nka Faransi ni min na n'a bɛ ɲɔgɔn na keba ni bɔ kɛra min kalama u b'o bila u bɛ sira wɛrɛ ta u t'a dabila u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina u tɛ jingɔ wa hali ni Macron bɔra yen ni président min nana keba a sɛbɛnnen don ka bila olu fɛ yen baara bɛ kɛ ni a ye anw dun t'a t'o ye
muna France b'a ɲini ka fanga ndaraki ya bi muna France bɛ fɛ ninnu ka bɔ fanga la bi parce que a b'a dɔn k'a fɔ ni ninnu bɔra fanga la min bɛ na olu bɛ na sira de don olu kɔrɔ o de la maa minnu b'a fɔ kuma caman k'an ka hakili to an yɛrɛ la maa minnu b'a fɔ kuma caman an ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu b'a fɔ kuma caman an ka ninnu senkɔrɔma don do kiba u ka kuma ye tiɲɛ ye wa n'an ma u senkɔrɔma don do n'an ma wuli k'an jɔ ala k'an n'a cɛ janya ni ko ye ninnu sɔrɔ an miiri tɛ fɛn o fɛn na maa caman kiba M5 kɛlɛ ta k'a lajɛ kɛ jɔnni bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko M5 kɛlen ka IBK bi kiba san 5 o kɔfɛ ko Imam Dicko bɛ se ka kɛ ko o tɛ don Mali kɔnɔ ko Ben bɛ kɛ kaso la Choguel bɛ kɛ kaso la Kawjim bɛ kɛ kaso la Clément bɛ kɛ kaso la k'a tɔw bɛ sigilen don Bamakɔ yan ko fɛn bɛ fɛn na u tɛ se ka olu kɛ tuguni politigiw ka ci n'i tun y'o fɔ mɔgɔ min ɲɛna kiba mai kalo tile 30 san 2020 u b'a fɔ ko est-ce que e kunkolo bɛ yen an k'an ka kɛlɛ kɛ maa kana bɔ k'o kɛ o de la an bɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sira o sira ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen an k'an ka jamana de minɛ fɔlɔ Asimi ninnu mɛnna o janyana o kiba don dɔ la u bɛ taa Modibo Keyita min ye a ka fɛn bɛɛ di k'a yɛrɛ di ka ja a yɛrɛ kɔ ka ja a ka taabolo n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ ko fo Mali kiba o labanna cogo di Modibo Keyita labanna cogo di kiba Kampala kɔnɔna na ka mɔni min sɔgɔma ka daji kan ka bɔli daminɛ fo ka taa ni kɛnɛ karaba mun bɛ yen ko Modibo ma o kɛ Musa n'a ka mɔgɔw ye fini san ka di Modibo ma fini kuraw kiba a ko k'a tɛ se k'o don k'ale b'o don ka taa min a hinɛ nana sɔrɔsiw minɛ a bɛ minnu ka bolo kɔnɔna na a jɔrɔ nana olu minɛ olu fana minɛ kiba k'olu tun bɛ fɛ ka janfan kɛ maa min y'o kɛ Mali ye maa min y'o degun kɛ o taara o yɔrɔ ninnu kɔni tɛ don dɔ la a fɔ k'olu fana taara nka mun de kan ka to yen f'anw fana k'a faamuya an bɛ mun de fɛ an ka siniɲɛsigi n'an ka nafa ye mun ye maa mun bɛna san nataw la minnu bɛna waati nataw la u k'a dɔn k'a fɔ jamana taasira de ye nin ye an ka jamana bɛ nin de fɛ nin de ka ɲi an ma an kana sɔn fiyewu an ka bɔ o de gun kɔnɔna na kiba attaque terroriste o bingali o maaw jasirani o nin bɛɛ ye kɔ kelen kɔnɔjɛgɛw de ye u wulitogo u kɛcogo an'u lamagacogo olu de tɛ kɛ kelen waati bɛɛ lajɛlen na n'o tɛ an bɛ kɛlɛ kiba ne ma tile k'a fɔ yen na ko démocratie ko in n ko tiɲɛ tɛ yan ne m'a fɔ ko démocratie ko tɛ tiɲɛ yan Pascal Lissouba kiba i b'a dɔn jamana min ko président don wa élection de kɛra k'a sigi Congo Brazza a nana de ko k'olu ka jamana tɛ nafa foyi sɔrɔ u ka dugujukɔrɔfɛnw na France k'a ma ko e bɛ mun na ko démocratie nkaw de nana n'o ye Denis Sassou Nguesso labɛnna de kiba ka n'a gɛn ka bɔ fanga la Paul Biya bɛ bi mun na Alassane nana cogo di fanga la jɔ de ye palais bon ka yɔrɔ latigɛ k'a di ka Gbagbo bɔ yen kiba misaliw caman bɛ Thomas Sankara sara cogo di Modibo Keyita janfara cogo di nin n'a ɲɔgɔnna caman sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ an bɛ kɛlɛ min na an bɛ wulikajɔ min na an bɛ cɛsiri min na a sinsinna o ye anw yɛrɛ fasodenw ye i m'a ye ni ko kɛra mɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ ka marisiw kɛ k'a jira k'a ma diya u ye parce que min ye tubabuw ye olu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina e bɛ se k'a faamuya cogo di kiba mun ma anw ni Ukraine se ɲɔgɔn ma sa e yɛrɛ k'a jateminɛ mun b'anw ni Ukraine se ɲɔgɔn ma nka u bɛ Ukraine don a la mun na parce que anw ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ukraine ye ko min kɛ o bɛ dimi min kɛ Irisi la ani ka mɔnɛ min don o la u b'o de fɛ bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan France bɛ ka Ukraine de labɛn bi ka Ukraine bila baara cɛjugu bɛɛ la bi Mauritanienkaw fɛ yen a minɛnw caman minɛna o de la kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ min ye kunna sininko conseil de sécurité la Irisiw ka mɔgɔw bɔra ka kuma dankɛnɛmaya k'a fɔ bɛɛ Ukraine bɛ baara min na daliyaw b'u bolo bi
hakila k'a fɔ Mali kelen tɛna ka plainte kɛ tuguni ani AES jamanaw olu kelen tɛna ka plainte kɛ tuguni u ni Irisi de bɛna jɛ k'a kɛ komi jɔyɔrɔba b'ale la Keba Conseil de sécurité la a ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ wa min y'an ka tentative de coup d'état in ye Keba Faransi kunnafoni gafe bɛ ka kuma minnu fɔ an k'an kɔlɔsi u la hali n'u ko ko an bɛ ka mun fɔ k'o de don an k'an kɔlɔsi janw de bɛ kuma ninnu kɔnɔna na jan caman de bɛ kuma ninnu kɔnɔna na o de la an ko an ka jɛ an ka kɛ an faso fɛ an bɛ min kɔni fɛ an k'o dɔn Asimi bɛ bɔ kuma o tuma a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko segin kɔ tɛ ko in na an ka n'u janfa parce que an de ko n ko a ka kɛ tan wa an fana kan ka ye a ko la fo a ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka nafa bɛ min na nin ye an ka bi sɔgɔmada in na kuma ye Keba dugu jukɔrɔ nafaw olu kɛlɛ min bɛ sen na ka anw ka cɛncɛnfuga jamanaw ta k'u sigi u sen sabara kɔnɔ n'o tɛ bi ni maa min hakili bɛ ka hakili jagabɔ kɛ kule jumɛn bɛ Faransi bi Faransi bɛ sɔrɔ ko kule de la Faransi bɛ nafa ɲini kule de la Faransi ka ko min bɛ ka tiɲɛ bi o de ka ca ni ba n'a si ye n'i y'i sigi k'o jateminɛ hali u bɛ fɛ ka wari min sigi sen kan n'o o ye Afrique de l'Ouest wari ye Keba nin bɛɛ kun ye halisa Faransi bolo ka to ko dugumana de la an ka k'an faso fɛ o de ɲɔgɔn tɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Keba an ye wulikajɔko kuma min fɔ a kɛra Segu sibiri tɛmɛnen Segu maa caman bɔra dugudenw olu ka weleli hukumu kɔnɔna na yaasa ka na fara ɲɔgɔn kan in min kɛra Segu dugu kɔnɔna na ka na kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ masa Nɛnɛkɔrɔ Fɔnba monument kɛrɛfɛla la Keba baara in ale kɛra yen min ye Segu gouverneur n'o ye général Sulemani Traoré ale tun b'a kɛnɛ kan Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa n'o ye Banu Jara ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan duguden tɔnw caman nana ka na senkɔrɔma dondonni baara in ale kɛ gouverneur kɔni ye foli ni tanto ka ɲɛsin u ma sabula wulikajɔ in kɛkun ye min ye fangadaraki min tun bɛ ka sigi sen kan k'a jira k'a fɔ k'o ma diya Segu ye o ma bɛn Segu ma baara ye tali kɛ o la maa caman ye kuma sɔrɔ kɛnɛ kan ye ka ɲɛfɔli kɛ min ye waleya in ye a kɔnnen don sira min fɛ Segu yɛrɛ bɛ labɛn wɛrɛ minnu na fana min ni nin si tɛ kelen sabula nin balila ka cu yaasa ka se ka ko sigi sen kan ka ɲɛ kosɛbɛ Faransikaw fana fɛ sibiri kelen in na olu fana bɔra ka taama kɛ taama in kɔfɛ sa maa mun b'a la ni ale ye labɛnbaa dɔ ye Mohamed Jara n'an b'a wele ko Momo ale ye dantigɛli min kɛ ani waleɲuman dɔ min ɲɛsin maaw ma bi sɔgɔmada in na an ka jɛ k'o lamɛn. Malien de France cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an b'aw fo dantɛ foli min na AES dɛmɛbagaw AES membre an b'aw fo dantɛ foli min na an bɔkun ye bi ka bonyamasegin kɛ an balimaw ye minnu y'u u sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ ka taa an ka kunu le 23 sitting kɛyɔrɔ la place de la République an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw de ye nin ko in kɛ anw m'a kɛ
nani an bɛ don o détail la n b'a fɛ ka an balimakɛ Siriki Kuyate Mali la ka droit de réponse dɔ di Siriki ma. Ne ye mɔgɔw wele ko mɔgɔw ka bɔ ka Mali jeunesse wele k'u la encourager pour que u ka se ka bɔ ka jamana dɛmɛ. Siriki Kuyate taara sigi radio so la ka ne ka vocal in jouer. N ye video min kɛ ka jouer vocal la ka ironie kɛ ka na gosi. Ani cɛ min kun sigilen bɛ radio la a tɛ se ka kuma min fɔ ne ma a y'a essayer k'a bɛ kuma in don da. Ko ye mun de faamu ne ka kuma la. N'o ko Momo jara ko Momo ka Momo bila ko ye kuma k'i ye mun faamu ko pour que a bɛ fɛ ka cɛ pousser cɛ ka ne la gosi. A yɛrɛ tɛ se ka mun fɔ a bɛ fɛ ka cɛ bila ko fɔ. A yɛrɛ ka tila tugun k'a fɔ ko ne ye mɔgɔw wele ko ne ye Mali jeunesse la gosi. Ko ale ne ka kuma kɔnɔ ko ale ma foyi faamu a la. Hali ne man da don a ka kuma bɛɛ la. Nka n ye yɔrɔ minnu ta a ka kuma la n'olu nafa ka bon kosɛbɛ. Notamment a b'a fɔ ko ne ko ko mɔgɔw ka bɔ ka taa Faransi ambassade da la ko ne yɛrɛ tun bɛ yen ko ne tun tɛ taa. A ye na gosi kosɛbɛ ni kuma caman ye. Hali n'a m'a bɛɛ fɔ ŋaniya faamuyalen don. Siriki Kuyate i ko mɔgɔw k'a ci ne ma n'est-ce pas? Ko mɔgɔw ka a ci ne ma. Mɔgɔ tɛ taa ne ta ci ma dɛ ne bɛ tila ka ci ma sa i ka inbox kɔnɔ. Siriki Kuyate ne ma deli ka ne bɛ bɔ Mali ko la mais ne ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn sira la mɔgɔ caman bɛ ne critiquer n tɛ kuma la mais e ta n bɛ kuma e ni ɲɔgɔnw n bɛ kuma kun b'a la e b'a kun dɔn ne b'a kun dɔn. Siriki n b'a ɲini fɛ a ka danni ma à partir d'aujourd'hui n bɛ ka kuma min fɔ à partir d'aujourd'hui kana t'i sigi émission na radio la k'i bɛ ironie kɛlɛ la k'i bɛ ne la gosi. Moi je suis libre n ka savoir ye n ta de n ka connaissance bɛɛ n ta de wa sira min ka di n b'o de tagama kɔma in kɔnɔ. À partir d'aujourd'hui nin ka k'a fɔlɔ n'a laban yanni kunba ka dagaba wuli kɛ ne fila kɔnɔ i ye jeli de bɛ bamanankan kɔrɔ dɔn a kana se fila bilen nin ka k'a fɔlɔ a n'a laban ye i ka t'i sigi radio la k'i bɛ ironie kɛ ne la n'i ye bɔra siɲɛ wɛrɛ k'i bɛ ironie kɛ ne la kuma bɛ dagaba wuli kɛ ne fila bɛɛ kɔnɔ i ye jeli de i b'o kɔrɔ dɔn. Donc a ka danni ma k'a fɔ ko ne tun bɛ yen ko ne tun tɛ taga ambassade da la mɔgɔ tɛ tori ŋaniya dɔn fo samiya ka se i ŋaniya n b'a dɔn. Ne bɛ taa kɛlɛ kɛ wagati minnu na ne bɛ bɔ ka Faransi kɛlɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ e bɛ parti politiques ni ɲɔgɔn cɛ boliboli la o y'a sɔrɔ e bɛ député a ɲiniw na o y'a sɔrɔ e bɛ partiw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc k'a fɔ k'i bɛ ne la gosi i bɛ ne bɔ ka ne di mɔgɔw ma kan'a kɔrɔbɔ dɛ menace tɛ kan'a kɔrɔbɔ n'i y'a kɔrɔbɔ a man di la a kana taa d'a ma dɛ ne yɛrɛ de b'a ci a ma f'a ka inbox kɔnɔ o ye entre parenthèses. An balimaw ne ye mɔgɔw de wele mɔgɔw ka bɔ minnu y'a faamu dɔw bɔra Segu minnu y'a faamu sini lundi dɔw fana kan ka bɔ ka taa ambassade la bi ye le 24 sini le 25 lundi 25 août mɔgɔ dɔw kan ka taa devant l'ambassade de Bamako an b'a ɲini aw fɛ aw ka bɔ aw k'u accompagner. Faso ko de don n'i ye mun k'i faso ye i b'o de tɔnɔ sɔrɔ. An b'aw fo aw minnu nana kunun ka na aw jɔ yen ko in kun gɛlɛyara anw bolo parce que mɔgɔ dɔw ye mɔgɔw wele ka an ka meeting ka boycotter ka essayer ka mɔgɔw wele k'a fɔ ko annulé la an y'o difficultés sɔrɔ et mɔgɔw kun sirannen don fɛnɛ parce que tension min bɛ Mali ni Faransi cɛ nin wagati in na bɛɛ b'a dɔn a dogolen tɛ mɔgɔ si la caman kun sirannen don bon hali n'an m'an da don détail bɛɛ la et ensuite wagati kun ka surun a organisation fɛnɛ ma mɔgɔ caman fɛnɛ y'a fɔ an ye kuma bɔ a kalama et o fɛnɛ kɔfɛ an ka organisateur caman bɛ vacances la o bɛɛ kun kɛra difficultés ye a n'a ɲɔgɔn caman mais alhamdulillah aw bɔra aw yɛrɛ aw bɔra aw faso de an ma bɔ anw ye anw tɛ foyi ye dɔ de bɛ ko daminɛ tɔw bɛ continuer n'a ye sinon a y'a kɛ aw faso de an m'a kɛ anw ye an ka to ɲɔgɔn bolo maliyɛnw
ni fɛn fɛn bɛ ko y'an faso kunkanko ye an ka wuli k'an cɛsiri o la faso kelen de b'an bolo fila tɛ yirikuru mɛn o mɛn ji la i tɛ kɛ bama ye anw nana nafolo ɲini de la anw nana yɛrɛ ɲini de la an nana fɛn ɲini na mɛ an faso yɛrɛ bɛ yen an bakɔrɔw bɛ yen an denw bɛ yen an musow bɛ yen an balimaw bɛ yen an teriw bɛ yen mali la mali y'an ta de ye wa n'an ɲɛnama ma taa an su de bɛ taa an kana ɲinɛ mali kɔ an ka mali bila an bɛɛ sanfɛ aw ni ce aw ka kunun boli la aw ni ce an ka welekan jaabiliw la an b'a ɲini aw fɛ an ka to ɲɔgɔn bolo Mali ou rien Mali ou rien Afrique ou rien Afrique ou rien Sahel pour rien AES pour rien vive l'AES vive nos présidents vive les fils dignes de l'Afrique. Ayiwa keba min ye Gawo kɛrɛfɛla la duguncinin dɔ bɛ ko Tinɔkɛr olu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko Bamanciwale jɛkulu dɔ kɔni taara maaw cɛ olu fɛ yen jɛkulu marafatigi kɔrɔ minnu tun b'an fɛ yan ko olu ka maaw don min ye Tinɔkɛr mɛri ye ale ni maa minnu bɛ yen n'u b'u ka kabila kow kunna ani maa wɛrɛw k'u ye olu kɔni ta waleya in a dan tigɛra bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Zedani ye n'o ye Zidane accident la min ye ale de ye ɲɛfɔli kɛ a la bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Chamasu ye communauté Chamanamasumaw olu ka communauté maa ye ale ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sayikaw ye olu kɔni ko sa k'u bɛ wele bila gouvernement ma yaasa wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ cogo min na u fana bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ nin y'a san 2 ye olu kɔni tɛ se ka taa cikɛdaga la u tɛ se ka taa fosi la wolomasiri taba minnu b'u fɛ yen dɔ ka fara olu kan yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na degun minnu bɛ yen u bɛ se ka bɔ olu kɔnɔna na cogo min na baara min bɛ ka kɛ Farabugu a ka d'olu ye o ɲɔgɔnna ka kɛ u fana fɛ yen yaasa u ka dugu bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min ye Bamanciwale ka walekɛbaw n'o tɛ olu fanfɛla la maa caman bɛ yen minnu ye bɛnkan ta nka min ye Sayi kɔni ye halisa ale ma sɔn nka gɛlɛya kɔni bɛ u la u tɛ se ka u sago sɔrɔ i n'a fɔ a ka d'u yɛrɛ cogo min ka se ka baara kɛ cogo min na nin waati in na Segu mara ale kɔnɔna na. Jɛrɛ min bɛ kɛnɛyako bankun kan n'o o ye diɲɛ seleke naani kɛnɛyako bankun ye o baaraw bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na Zanbikaw fɛ yen Mali ale minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye médecin colonel Asaba Jalo ye ale yɛrɛ bɛ o kɛnɛ ka Lusaka Zanbikaw fɛ yen baara in daminɛna nin kalo in tile 24 a b'a funu sisan nin kalo tile 28 a kɛ kun ye min ye sa farikolo ɲɛnajɛ ale ni kɛnɛyako bɛ se ka sigi sen kan cogo min maa 500 o de bɔra farafinna fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na baara in na. Keba i kun kan ka taa nin kɛlɛ kan dɛ ko taama b'a la dɛ kilomɛtiri 10 ka a bɛ taa a bɛ segin kilomɛtiri 1 e man ka t'o la de maa yɛrɛ kan k'o fɛ ɲɛna kulu yɛlɛ b'a la kulu jigi b'a la a bɛ baw tigɛ ka kɔw tigɛ ka tila ka segin ka na e ti Asaba Jalo ale ni Mali maa mafalenba caman u bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye Mali jamana ale tɔgɔ la min ye baara ninnu ye sa dɔgɔtɔrɔya ko ta na sira fɛ a bɛ tali kɛ Sɔrɔdasiw ale ni kɛnɛya min bɛ sigi farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na ni kɛnɛya furakɛlikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a ko kɛnɛ kan ye Mali minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan sa ko ale kɔni ye an ka maa dɔw bisimila Keba min ye maa 121 olu nana ka bɔ Nizɛrikaw fɛ Agadez maa 112 o ye cɛ ye 5 o ye muso ye 4 o ye denmisɛnninw ye u nana sa ka bɔ Agadez Niger u bisimilala min ye minisiriso min bɛ malidenw ka ko hukumu kɔnɔna na yan maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabaliw sigilen don sa maa kɔni n'i b'a fɛ ka segin ka na i faso la nin waati in na ka kɛ n'u ye degun sɔrɔ k'u to yɔrɔ yɔrɔ u na kunbɛn k'u bisimila yaasa ka se k'a yir'u la k'a fɔ k'u faso ko ale bɛ ka bolo kan Doualakaw an y'olu ka wulikajɔ fɔ Keba min ye dugujukɔrɔmugu ye sa explosif o 20,952 u y'u tɛgɛ sigi o kan waliya in sa a kɔni tun bɛ camion de kɔnɔ ka bɔ an dafɛ dugu dɔ la ka na min ye douane ɲɛmaaba ye n'o inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw ye u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔ ni yuruguyurugu kɛlɛ hukumu kɔnɔna na u sera k'u tɛgɛ da nin kan Konatekɛ k'a b'a ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka boloda nin ko n'a ɲɔgɔnnaw kan wa baara min b'u bolo min ye douane ɲɛmaaba ye a ko k'a taara kɛnɛ o kɛnɛ k'a ye min f'u ɲɛna o don u k'u hakili t'u yɛrɛ la u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ
min ye baara waati ye u ka baara kɛ yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na jamana ka danaya min bɛ u kan kɛba n'an bɔra yen an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔw fɛ yen sa ko min ye gɔnbana ye n'o ye mpox ye k'a yira maa kelen na ye o la sa kabini nin kalo in tile 21 u kɔni ye maa kofɔlen ta ka taa bila dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔna na yaasa a ka mabɔ maaw la cogo min na gambikaw fɛ yen sa u ka maa faala jugu dɔ n'o o ye Michael Sange Korera ye ko ale kɔni ka kiiri kɛra juma tɛmɛnen san 67 u y'a bila o de kaso la koyi ani dɔɔni min ye u ka marabolo kɔnɔna na sa maa minnu kɔni ni ale kɔni kofɔlen filɛ nin ye kɛba Amerikɛnw olu de y'a nɔ minɛ sabula ko a ma kɔlɔkɔlɔ tɔɔrɔda maaw kan wa degun caman bɛ a y'o ta k'o da ka ɲɛsin maaw ma waati min na fanga jugu tun bɛ u fɛ yen min ye u ka kiiri tigilamaw ye sa olu kɔni y'a yira sa ni maa kofɔlen yɛrɛ maa caman ɲinɛna kɔ Gambi nka Yaya Jammeh ka waati ale de ye nin degun bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin maaw ma Nizeriyakaw fɛ yen maa 70 ɲɔgɔnna ni cɛw ni musow b'a la ni denmisɛnninw dɛmɛ sera ka don olu ma koyi min ye u ka sɔrɔdasiw ye olu de wuli ka jɔ kɛ sa ka yɔrɔ dɔw gosi min ye Katsina kɔnɔna na ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ degun kɔnɔna na Nizeriya sa ale ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka u sama ka bɔ o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na République démocratique du Congo n'o ye RDC ye kɛba a yira sa ka fɔ ko juma tɛmɛnen u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Joseph Kabila a ye mun kɛ kɛba son ancien président lui non u b'a jɔ k'a fa u t'a sɔrɔ dɛ marifa gɛnne b'olu fɛ hali bi de peine de mort u yɛrɛ ko komi a tɛ yen ka kiiri tigɛ kuma in dɔ filɛ nin ye kɛba par contumace o kɔrɔ k'i tɛ kɛnɛ kan n'i y'o mɛn kiiri o kiiri la ko karisa kiiri la par contumace o kɔrɔ k'a tigi tɛ kɛnɛ kan wa ko a ye faso de janfa han wa a ye kɛlɛ fana ta ka ɲɛsin faso ma jɛkulu min bɛ yen n'o ye M23 ye k'a y'olu kɔkɔrɔma don min ye Joseph Kabila ye ale de kɔni bɔra fanga la kɔsa in na sa ka fanga tɛmɛ min ye kalataw senfɛ sa Etienne Tshisekedi ale denkɛ de tɛ sa o de tɛ fanga la wa kɛba min ye nin kɔni ka ko kɔni ne siga nin cɛ in ka ko la kosɛbɛ mugu cira ale fa la dɔrɔn ale kɛra jamanakuntigi ye Laurent Désiré Kabila denkɛ tɛ yan ale kɔni b'a dɔn ko min tun bɛ sennaw la sa dɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma min ye Ukraine ye ale ni Irisilakaw ko nin waati na u bɛ ka kɛlɛkɛcɛw falen han kɛba maa 146 ɲɔgɔnna k'u ye olu falen yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na hali n'a sɔrɔ kɛlɛ tɛna na ban fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa ko bɛ se ka sigi ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko la cogo min na n'an bɔra o bɛɛ lajɛlen na kɛba an bɛna Segu san o san festival ba min bɛ sigi Segu n'o ye fɛrɛkɛnɛba ye n'an b'a fɔ o ma ko festival Sile Niger n'a kɛra festival Sile Niger Segu ari ye kɛba ale jɛrɛ min kan ka kɛ san wɛrɛ février kalo nata k'o kɔni tɛna na kɛ koyi u y'a bila février kalo tile 2 ka taa s'a tile 7 ma san 2027 k'a bɛ kɛ Segu o bɛ k'a tako 22nan ye tako 22nan in a bɛna sigi gu min kan sa o ye sifinw ka wulikajɔ ni cɛsiri ani kalan ka fɛɛrɛw sigi sen kan u ka communiqué kɔnɔna na min ye directeur ye n'o ye festival Sile Niger directeur ye kɛba a ko nin y'a san 21 festival Sile Niger a sigilen don Segukaw fɛ yen a bɔra festival Sile Niger la ka kɛ festival Segu ari ye kɛba min ye danganda la san o san ɲɛnajɛw de bɛ taa kɛ tile 10 kɔnɔna na Segu fan 14 k'a daminɛ février kalo la sa fo ka taa se o tile daminɛw ma min ye Segu ni dɔnko Segu yɛrɛ kɔnɔtaw jamana wɛrɛw taw lajɛbaw barosigiw min ye kalansenw ye k'olu sigi ka Segu ni dɔnko don ba la k'a yiriwa k'a don sɔrɔ hukumu kɔnɔna na waleya in a bɛ kɛ Segu min ye Segu yɛrɛ faaba kɔnɔna na ye baara in y'a to sa farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛsira Segu ma nin waati in na nin san laban ninnu na ka na fɛɛrɛw sigi sen kan Segu ni dɔnko k'a dili don kosɛbɛ fo k'a kɛ fɛn ye min ye maaw bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la ka tɔnɔ sɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na ko ka kɛ ni o ye daraja min bɛ Segu festival la kɛba a ye bonyali min kɛ ani a jɔyɔrɔ bonyani k'o t'a to ka se k'a labɛn san kelen kɔnɔna na han bi k'u bɛna n'a yɛlɛma kɛba min ye Segu art festival Sile Niger ye k'a bɛna kɛ san 2 o san 2 ye o tɛ biennale ye n'i y'a mɛn biennale yɔrɔ yɔrɔ kɛba ko san 2 ye san 2 o san 2 k'a bɛna kɛ o ye yɛlɛma in kɛkun ye mun ye
yaasa baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛ u bolo k'olu don baara la min ye ko labɛnbaw ye olu de fana ka fiɲɛbɔda sɔrɔ sabula san o san a ka gɛlɛ o de la sa ɲinan san o ta kɔni kɛra ka ban o kɛra kalo janvier tɛmɛnen san wɛrɛ ta k'u b'u pan o kunna o tɛ kɛ 2026 o tɛ kɛ dɛ nka min ye février kalo tile 2 ka taa sa tile 7 ma 2027 n'ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ o na kɛ segukaw fɛ yen o bɛ k'a ta ko 22nan ye baara in sa yanni o cɛ keba segu yɛrɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko cɛ yɛrɛ dɔkulu dɔ bɛ yen farafinna an fanfɛ bolo fɛ sa u bɛ baara dɔ sigi sen kan n'u b'a fɔ ma ko sikawo in san min na ni festival tɛ yen ale na kɛ sa kɔrɛ mɔgɔw fɛ ale fana ye seko ni dɔnko baara ye baara mun don sa yiriwalu caman bɛ kɛ ale kɔnɔna na segu art festival sida niger k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma a directeur ba n'o o ye gise nin ye ale ka sɛbɛn ye ka bɔ segukaw fɛ yen keba kunungo an dasira nka an sera de b'a la k'an da an ma deli ka se basket finale kɛnɛ kan o cɛw nin y'o siɲɛ fɔlɔ de ye mali ka tariku la ni kun y'a san 26 ye keba demi-finale ka taa nin na tan an kun famana k'o fana sɔrɔ denmisɛnnin minnu y'o baara kɛ an k'u fo kunungo minnu y'an dasi an k'a fɔ maaw ye tulon bɛ ka kɛ olu de fɛ yen an kola tɛ yan u ye joli de kɛ yɛrɛ o t'an ka sira ye u y'an dasi nka kiba an dasilen kɔfɛ an bololankolon na dɛ warijɛ o pembe o dira an ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye médaille d'argent ye min ye jɔyɔrɔko ta fanfɛla fana na u bɛ maa minnu ta k'olu ye maa 5 ɲɛnɛmaw ye tulo in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ka maa 2 yera o kɔnɔna na Aliou Jara ale ni Mamani Kulubali olu taara o la n'o o ye les 5 majeurs ye tournoi hukumu kɔnɔna na o kɔni o dira olu ma min ye an ka denmisɛnninw ye an b'u fo ko baara ko a ɲɛna kosɛbɛ kebando ye sa n ko n t'a fɔ an dasira an ka daw ma u y'an bati ni maa min bɔlɔlɔ bɛ bɛɛ bolo bɛɛ ka taa tɔ ɲɛɲini an dasira da min na an b'an ka denmisɛnninw fo baara kɛcogo ɲuman na ka fédération mɔgɔw fo waleya min kɛlen filɛ nin ko a diyara an ye coupe du monde éliminatoire keba n'o ye farafinna an fanfɛ bolo ta ye ale tile 7nan baaraw olu bɛna daminɛ nka keba dɔgɔkun tɛmɛnen FIFA a ye lɛtiri ci Mali ma lɛtiri min na parce que ale ni Mali tɛ kuma dɛ fédération secrétaire général o de ni FIFA bɛ kuma ani fédération mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ tɛ kuma ale ka bataki bɛ na fédération secrétaire général de fɛ ale n'o de bɛ kuma a ye bataki de ci fédération secrétaire général ma ko aw ka match n'o ye Mali ka tile 7nan match ye k'a bɛ taa Maroc maaw ye sɛbɛn ye keba u ye ɲininkali kɛ i b'a dɔn secrétaire général fana bɛ baara kɛ comité exécutif de ka yamaruya kɔnɔna n'o ye fédération ye keba mun nana ye ko in na a taara ye k'a fɔ ko min ye Mali yɛrɛ de y'a laɲini ko k'a ka ballontan ye tile 7nan ye ko ka taa Maroc i b'a dɔn ni ballontan terrain kɔni ti fédération fana ta ye an ka kumaw fɔ o ɲɛ kan ballontan terrain ye ministère des sports de ta ye direction nationale des sports de b'o kow ɲɛnabɔ ballontan terrain a kuma de ka ca keba san o san sali na sini da ye hakili t'a la jeliba ka ballontan ni mawuludu bɛnna zeyi a na kɛ gouvernement sɔmin janyana nka an ye ministiriso mɔgɔw ɲininka an k'u ma munna anw ka ballontan in min kan ka kɛ an fɛ yan ni Comore tile 7nan hukumu kɔnɔna na munna a tɛ kɛ Mali la yan ministiriso mɔgɔw ye jaabi min sɔrɔ an ye keba o filɛ nin ye u ko an ma ko min ye match in ye ko n'o o taana nin kalo tile 4 kalo tile 8 ko an kan ka taa Ghana ko n'i ye ko jateminɛ olu bɛna wari min don joueurs ka billet la ka bɔ farajɛ jamanaw la ka na Bamako o wari n'u bɛ bɔ farajɛ jamanaw la ka na Bamako o ka ca siɲɛ 3 n'u bɛna Bamako dɛ o ka ca siɲɛ 3 n'u taara Maroc sabula n'u tora Maroc ye u bɛ tila ka bɔ yen k'u kunda Accra kan u ni Ghana fana bɛ jouer ministère de ka n ka kuma lamɛn ka taa n ka kuma yɛlɛma maaw ye dɛ ministère ye min fɔ n bɛ k'o de f'i ye ministère de ko ni joueurs kan ka bɔ tubabu jamanaw la ka na Bamako yan u bɛ wari min don o la o ka ca siɲɛ 3 n'u taara taa Maroc
o ye ministère ka kuma ye wa ko n'u tilar'o la fana kalo tile 3 tile 8 u kan ka taa jouer fana Gana fana contre la o ye tile 8 nan hukumu kɔnɔna ye k'o de la musaka min dira olu ma ministère ka Aigle ka match labɛn k'a musaka bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'olu ye baara kɛ ni o de ye ministre so ye nin kuma de fɔ an ɲɛna Keba sɔgɔbɛlikɛla minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la ani maa minnu bɛ denw jateminɛ olu ko olu ma sɔn ministère ka nin kuma in ma ko sabula balontan nafa min b'a la i fɛ yen i ka jama bɛ bɔ ka taa supporteri kɛ k'an yɛrɛ k'a jateminɛ k'an ka balontan fɛn fɛn taara kɛ Maroc fɛ yen k'a bɛɛ kɛra stade lankolonw na ko hali coupe d'Afrique ni fɛnw na ni Maroc ni tɛ ka jouer bɛ jamana bɛ taa la ni o tɛ ka jouer an taara jouer yɔrɔ o yɔrɔ k'an y'a ye ko maa si tɛ se ka taa an ka maliyɛn damadɔni dɔrɔn de bɛ taa n'a dun kɛra Bamakɔ yan jama ka pression o b'a to denmisɛnninw bɛ jouer ka ɲɛ Keba ko ni Mali y'o bɛɛ to yen ko kun de bɛ a la Keba maa minnu fana ko kun fɔlɔ olu ka kun fɔlɔ ye min ye olu ko k'olu y'a ye ko stade yɛrɛ kɔnɔna ye ko min ye 26 mars kɔnɔna na ko yɔrɔ dɔw bɛ ka dilan ko yɔrɔw ma ban fɔlɔ k'a dɔw jalen don ko bintigɛw ni fɛn Keba maa sabanan ko Mawuludu de bɛ yen Mawuludu k'o de bɛna na kɛ ko n'i y'a jateminɛ fɔlɔ gɛlɛya minnu yera degun minnu yera yaasa ka se ka o bali ka bɔ yen pewu Zeyina ko gouvernement kɔnna ko ma k'a ɲini FIFA yɛrɛ fɛ parce que FIFA ka balontan de don coupe du monde éliminatoire ye FIFA ka affaire de ye ale de bɛ matchw bɛɛ tɔgɔ fɔ ka numéro k'u bɛɛ la donc Mali kɔnna k'a ɲini FIFA de fɛ n'o tɛ wariko ni fɛnko ninnu FIFA ka sira foyi t'o la donc Keba min bɛ sen na nin de don an ye version 3 min mɛn o de ye nin ye ministère so mɔgɔw ko a ma ko musaka min dilen n'u ma olu ka taa Maroc o de da ka di olu la joueurs ka fara ɲɔgɔn kan na n'u ka wariko la o de y'olu ta ye farikolo ɲɛnajɛ la kɔlɔsibaa dɔw bɛ yen olu ko stade yɛrɛ de bɛ ka dilan k'a kɔnɔna na ko fɛn dɔw bɛ yen ne kɔni bɛ 26 mars kɛrɛfɛ Keba maa wɛrɛw bɛ yen olu ko Mawuludu de bɛ yen ko Mawuludu de setɔ don min ye terrain ye a bɛna na di Mawuludukɛlaw ma olu ka Mawuludu k'a kɔnɔ ko o de kɔni fana bɛ yen nin y'a 3 ye an ye min mɛn mɔgɔw da wa Keba balontan in yadi ale cɛ Mali bɛ groupe min kɔnɔ a b'a fɔ ma ko groupe I ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi o ye Gana ye kuru 15 bɛ ale bolo tile 6 tɛmɛnen kɔfɛ maa min dalen n'o kan ani minnu bɛna bɛn Comore olu ye 2nan ye kuru 12 bɛ olu bolo Mali ale bɛna na jɔyɔrɔ 4 nana kuru 9 bɛ anw bolo min ye Madagascar ye kuru 10 bɛ ale bolo ale ye jɔyɔrɔ 3nan ye Centrafrique kuru 5 bɛ ale bolo ale ye 4nan ye Tchad kuru foyi t'a bolo ale ye 6nan ye donc groupe o groupe la maa 6 jamana 6 de b'a kɔnɔ kelen de bɛ qualifier ka taa coupe du monde na Keba a bɛɛ bɛ 9 de ma an bɛ groupe I de kɔnɔna na donc Mali ka balontan fɔlɔ o bɛ taa kɛ stade municipal de Berkane nɛgɛ kanɲɛ 19 alamisa nata in o de don alamisa nata kunɲɔgɔn o de don Keba a bɛ taa 10 Berkanekaw fɛ yen min ye retour ni ani Gana ta ye o fana bɛ taa Akara Ganakaw olu fɛ yen donc kibaruya min tun bɛ yen n'an ko k'an bɛ k'a ɲɛɲini ministre so ye min d'an ma a ka version na o ye nin ye jamanadenw ani maa minnu bɛ ko la kɔlɔsi olu ye min fɔ Keba bɛɛ dalen filɛ ni mɔgɔw ɲɛkɔrɔ nin ye n kana n tɔgɔ min da tugun dɛ ko balontan in yɛrɛ la an ye kibaruya laban min sɔrɔ ko Aigle ka capitaine min nana a y'a kɛnɛ kan Yves Bissouma k'ale joginnen don ka d'a la n'ale bɛna se ka ndolantan 2 in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula a ka tɔn kɔnɔna na bi ko a joginnen don ko a ye blessure dɔ kɛ ka d'a la n'a sɔrɔ ale bɛna ye kɛnɛ kan Keba balontan kɔni ka taa 10 fa wɛrɛ kɔni fɛ équipe fanga de dɔgɔya est ce que an yɛrɛ an bɛ 4 tɛ yan cɛ caman dimi jɛgɛ min cɛ k'an man teli k'o sɔrɔ bon i b'a sɔrɔ u b'a dɔn fana k'a fɔ k'an tɛ ɲɛ sɔrɔ a la kɛ ayiwa an ka ndolatila denmisɛnnin wɛrɛ bɛ yen n'o ye an yɛrɛ denkɛ Bayon denkɛ Musa ale fana k'a ye tɔn kura sɔrɔ Keba min ye Jɛnɛbo ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni tun bɛ Standard de Liège de la Standard de Liège k'a n'olu ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min b'a to sa a bɛ se ka taa baara kɛ nin waati in na Irankaw fɛ yen Estgal FC d'Iran a bɛ t'o tɔn kɔnɔna na Keba Irankaw fɛ yen san 2 a kan ka o de kɛ
min ye san fila contrat a y'i tɛgɛ nɔ bila o de la min ye Musa Jɛnɛpo ye a kan ka to kɛnɛ kan ale yɛrɛ kun famana ka na équipe nationale la dɛ ou bien n'an bɔr'o la Marakana o balontan fana bɛ yen n t'a dɔn n'a sɔrɔ o labɛnnen don i bɛ Diba Fane dɔn wa monsieur le ministre Mamadu Diba Fane voilà ale de fana ye Marakana o fédération président ye monsieur le ministre kɔni n kɔrɔkɛ don a bɛ Falajɛ yan ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali yɛrɛ ka se ka Marakana championnat national sigi sen kan nka keba min kɛra kunu a gɛlɛyara dɛ final kɛnɛ kan min kɛra i b'o dɔn wa u ye Seguden namara k'a di Bamakɔ ma keba u y'a namara de sa Bamakɔ bɛ se ka biennale la an ye min da Bamakɔ kan e ɲinɛ n'o kɔ wa donc ko fédération de Marakana a ko tun bɛ ka kɛ kunu 26 mars salle kɔnɔna na salle min tɔgɔ dɔn Mamana Aidara la o la sa maa minnu tun bɛ yen sa n'o ye ɲɛmaabaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun ye kɛnɛ sɔrɔ ani fédération maaw équipe minnu tun b'a la sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Segu ale de kɔni dasira Bamakɔ fɛ sa 3-2 min ye maa minnu ye kupu ta Keba 100,000 dira olu ma anw Segu anw ta kɛra 60,000 ye Nfamara Berete ale tun b'o kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ. Senna ndolanci suguya mun bɛ Marakana an ka jamana a bɛ ka yakubaya kosɛbɛ yan nɔ o siratigɛ de la kɛnɛ belebeleba mun tun bɛ sen kan Bamako ani Segu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a barabala fɔli finali kɛnɛ kan Senna ndolanci mun na tun ye Mali marabolo caman fara ɲɔgɔn kan dolantan gɛlɛn kɔnɔ Bamako ni ale donfini tun ye binkɛnɛ ye ale bɛ sebaya sɔrɔ Segukaw kan 3-2. Je suis très satisfait. Et nous sommes là où on va équiper parce que on est à la baie. Et c'est vrai que match manoya. Et en Benani équipé, nous et Seguga équipé. Et à Mano, c'est où on a ni équipement badé. Ils ont de très bons joueurs, mais en fin de la baie kama. Et Marakana championnat national following. En fin de la tout nous gâte bon Bamako. Wa amabo Bamako, on est à barra de quai. Mathieu a galéré, mais on s'est là qu'en scénario. Ça nous a manqué un peu juste de réalisme. À l'occasion d'aujourd'hui, dans les finales, c'est ça qui fait la différence. Il y a une différence créée. Bon, je pense que du côté de Bamako, il y avait beaucoup trop d'agressivité. Je pense aussi que l'arbitrage, on aurait pu siffler certaines fautes. Faute d'Okera, dans l'esprit même du Maracana, donc c'est un peu décevant, mais dans l'ensemble, on a bien joué. Je félicite les joueurs. Senna ndolanci jɛkulu an ka jamana kɔnɔ ko ni hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Mali sifinnakaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka farikolo ɲɛnajɛ tɔnba sigi Marakana tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ. An sera ka championnat kɛ parce que an ye tournoi dɔ de kɛ Bamako niveau la ka sélection régionale kɛ anw ye tournoi mun kɛ Bamako yan ka sélection régionale kɛ région 5 mun nana fara an kan u fana y'o ɲɔgɔn de kɛ donc sélection de ye ɲɔgɔn kunbɛn k'a kɛ championnat national ye a kunba ye entraîneur mun bi yan ni technicien u ka se ka joueur ɲumanw ta parce que an kan ka taa Mali représenter Guinée-Bissau mois de septembre nin na parce que n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ taa ɲɛ o bɛ bɔ Marakana yɛrɛ cogoya de la parce que Marakana devise ye CFA de convivialité fraternité amitié convivialité ni mɔgɔ ye aw bolo don tasa kelen na aw bɛ kɛra balima ye frère a balimaya ani teriya a sigilen b'o de kan. Donc au dun de kɛra yan parce que bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn kan internat la n'i ye région 6 fara ɲɔgɔn kan o denmisɛnninw ka fara ka fɛn bɛɛ kɛ dumuni u bɛ ko ɲɔgɔn fɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ anw ka laɲini y'o de ye an ka bɛn an ka Mali dɛmɛ bɛn in na parce que an mago b'o la. Nin dolantan dumanba in kɛnɛ kan an ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka lasigiden mun tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya jira ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina in bɛ don minisiriso ka laɲiniw kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan ɲɛtaa sira fɛ. Nisɔndiyara kosɛbɛ an bɛ se ka fɔ Marakana n'i y'a taabolo lajɛ an b'a fɔ misi fɔnba yɛrɛ ka yɛrɛ bayɛlɛmali min kan ni Marakana ka surun ka d'a kan Marakana bɛ yɔrɔ fitinin kan. Marakana i mago yɔrɔ fitinin kɔnɔ i mago bɛ ka hakili jagabɔ ka résultat ɲuman sɔrɔ fɔnba a fɔra ka sport bɛɛ lajɛlen falen waati fitinin kɔnɔ
ka tila ka résultat ɲuman sɔrɔ. Je crois que Marakana na an bɛ taa ɲɔgɔn bolo. Fédération malienne de Marakana ɲɛmaaso ka fɔ la ko nin tɛna dan a siɲɛ gale ma. San nataw la n'a ɲɔgɔnko kɛnɛ bɛna sigi ka marabolo minnu ma se ka na tako fɔlɔ in kɔnɔ u bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka Marakana ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba sigi bɛɛ ni keleya kɔnɔ. An b'a fɔ monsieur le ministre Massa ko a félicitation n'o ye Mamadou Dipa Fane an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Kɛmɛ i b'ale fila ni ɲɔgɔn dɔn wa? Han? Kɔrɔ kɛ Musa Kone Musa Kanu Konate. N'a n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinɛ don o don i bɛ yɛlɛ f'i kɔnɔ b'i dimi. Sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman k'a ye. Si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'a ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da.